N'i bɛ fɛ ka subaga minɛ kɛnɛ jalan kan, kuranɛ aya in de b'a kɛ. Ni subaga donna e fɛ yen, i k'a minɛ diɲɛ ka yɛlɛ la, nin kuranɛ aya in de b'a kɛ. N terikɛ, walima mɔgɔ dɔ bɛ fɛ ka dabali jugu k'i la, Ala k'a tigi yira i la. Dɔ bɛ fɛ ka saraka jugu de bɔ i kama, dɔ bɛ fɛ ka baara jugu de kɛ e la. E bɛ fɛ Ala k'a tigi yira e la, i k'a dɔn jɔn don, kuranɛ aya in de b'a kɛ. N terikɛ, nin lamɛn. Wallahi billahi n kalina Ala bonyana, nin ye wulibali dɔ ye. Diɲɛ maa o maa ye nin kɛ, ayi, suba tɛ se e la, dabali jugukɛla tɛ se la. N bɛ nin d'i ma Ala kama. Tunkarankew, a ye nin ta a k'aw yɛrɛ dɛmɛ. Sabu aw taala ka somɔgɔ minnu to aw kɔ yan, u ti foyi la aw kɔ ni dabali jugu tɛ, u ti foyi la aw kɔ ni saraka jugu bɔ tɛ. N'u y'a mɛn k'aw ye baara ɲɛnama sɔrɔ, n'u y'a mɛn k'aw ye papiye sɔrɔ, n'u y'a mɛn k'a bɛ ka nafolo sɔrɔ, u bɛ dabali jugu de kɛ aw kɔ yan, u bɛ saraka jugu de bɔ aw kama. Pour que k'i kisi o ma, ni diɲɛ maa o maa ye dabali jugu k'i kama, i k'a tigi ye. Kuranɛ aya in lamɛn, n bɛna f'i ye, n'i y'a kɛ n kalina Ala bonyana a bɛ kɛ. I y'a faamu? I b'i jija, i bɛ jakuma ɲini, jakuma kelen kelen, i b'a ɲini. A golo, i bɛ jakuma golo ɲini. I bɛ papiye jɛman dɔ ta, i bɛ kuranɛ aya in sɛbɛn papiye jɛman in sanfɛ siɲɛ 7. I b'a sɛbɛn siɲɛ 7 papiye jɛman sanfɛ. I bɛ taa tunikɛlaw fɛ yen, mɔgɔ minnu bɛ sɛbɛnden tu, i b'a fɔ k'u k'a tu ni jakuma golo ye k'a d'i ma. I kana siri i ka so donna la, walima i ka so donna, i k'a don dugu jukɔrɔ ye. Ni suba y'a sen ta ka don i ka du kɔnɔ, a ka subaya in bi tiɲɛ, a bi lebu, a bi da kɛnɛ kan. Hali n'a waralama nana, hali n'a jakumalama nana, hali n'a wululama nana, n'a nana nacogo nacogo, yɛlɛma in bi tila la, Ala b'a lebu, e b'a ye. E Ala, a ye nin kɔrɔbɔ sa. Walima ni maa min ye dabali jugu k'i la, i bɛ fɛ i k'a tigi ye. N terikɛ, don kungo kɔnɔ, i ka jala ɲini ani jatigi faga yiri. I kana kuranɛ aya in sɛbɛn, i k'a nasi bɔ, i k'a ni jatigi faga yiri ni jala ko. Wallahi ni diɲɛ maa o maa ye dabali jugu k'i la, Ala b'a tigi yiri la. Walima n'i tɛ s'o la, maa d'i ma a wurudili sira kan. Sabu aw minnu ye tunkarankew ye jamanajanw na, ni nasi tɛ se ka bɔ aw fɛ, jiri t'aw fɛ yen, n bɛna d'i ma wurudili la. Kɔlɔsi ta dɔrɔn, seliji talen kɔfɛ, i ka arakan 2 seli, i ka kuranɛ aya in wurudi. Wallahu bima ta'amaluna basirun. Wallahu bima ta'amaluna basirun. I b'a wurudi siɲɛ 313. N y'a f'i ye n k'o ye kiraw adadu ye. I y'a faamu? Jɔ 2 kɔfɛ n'i ye nin wurudi, i b'a ɲini Ala fɛ. Ala, n'a y'a sɔrɔ jugu bi ne na, a dogolen ni bangenen, n bɛ fɛ e Ala k'a tigi yira n na. N kalina Ala bonyana o su kelen, i jugu min ye dabali jugu kɛ i kama, Ala b'a yiri la. Min ye saraka jugu bɔ i kama, Ala b'a yiri la. A ye nin kɛ, billahi Ala bɛ aw kisi. Ala k'an n'aw dɛmɛ. Ala k'an bɛɛ lajɛlen sago k'an ye. Ala k'an ka taamaw ja. Garibukɛ ka téléphone numéro o ye +223 72 24 02 98. O ye n ka téléphone numéro ye. Ɔ mɔgɔ min bɛ fɛ ka diɲɛ nafolo sɔrɔ, ka nafolo yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ, kun faya kununa, ni Ala ka kuranɛ jɛlen, k'a sɔrɔ i ma baara jugu kɛ, i ma sitanɛ baara kɛ, i ma kafiriya baara kɛ. N terikɛ, Iza wakati sɛjɛma den 3 baara don. Wallahi diɲɛ maa o maa, ni e bɛ fɛ ka nafolo dada ɲɔgɔn kan k'a jate, na Iza wakati nafolo baara kɛ. A bɛ kɛ ni sɛjɛma den 3 ani 70,000. Nka n'a y'i ja, i ka wari tilancɛ 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛsɔngɔ. An bɛ baara kɛ, baara jaabi sɔrɔlen kɔ, i yɛrɛ kɛlen kɔ k'a dɔn n ye baara kɛ a jaabi la, o tuma i b'i ka wari tɔ sara. Ni mɔgɔ min y'a baara, Ala ka barika don a la. E bi diɲɛ jamana o jamana, i bɛ dugu o dugu, bɛɛ bɛ se ka Iza wakati baara kɛ. I dan ye ka weleli kɛ an ka téléphone numéro la, o ye +223 72 24 02 98. N'i ye weleli k'o la, i ni Konate yɛrɛ de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. An ka taa, o bɛ nkalon kɔrɔbɔ. A ye na ninnu kɔrɔbɔ k'a lajɛ, karamɔgɔ nkalontigɛla cɛya la, a namaratɔ cɛya la, a zo cɛya la, mais o ti Konate ye. Ne taw nɛgɛntaw java, billahi ne bɛ se min na, n b'o de f'i ye. N tɛ se min na, n da ti don o la. Ala ye tiɲɛ dɔn, o wasala. Ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ. Hakɛto b'a ka so la.